Mali jamanaden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana na u ka ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan Mali lasigidenso la Abidjan u y'u nisɔndiya jira i n'a fɔ maliden tɔw Mali sɔrdasiw kɛlen ka don Kidal dugu kɔnɔ. O kama malidenw ka jɛkulu min tɔgɔ an b'i ko Madina Jallo y'o jɛkulu mɔgɔ dɔ ye ko malidenw bɛ ka kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali kura ka jɔ. Anw minnu fɛn fɛn min filɛ yan nɔ n'i ye Côte d'Ivoire ci k'a yɛrɛ kɛ n'i ma sɔrɔ dɔ fa ye Malien ye i b'a sɔrɔ dɔ ba ye Malien ye ou bien dɔ cɛ ye Malien ye ou bien dɔ teri ye Malien ye. An bɛnna kelen ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de b'an ka tagaɲɛ sabati. O de b'a kɛ fana an ka autorités bɛ se k'u hakili to an na ka danaya d'an kan. Donc an ka fara ɲɔgɔn kan a diyagoyalen yɛrɛ de don. Ne b'u wele u ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Bɛnbaliya tɛ foyi ɲɛ. N'aw ma bɛn aw tɛ foyi nafa sɔrɔ foyi la. Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka kan ka to laɲiniw kɔnɔ bawo nin kelen laɲini fɔlɔ ye de ka Kidali minɛ ko kura wa o kɛra o ye se dɔ sɔrɔli ye Mali yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ hukumu kɔnɔ nka a ma ban o ye Jibril Arame ye ka hakilina ye. Mali dugukolo fan caman bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ bɛnbaliya bɛ yen nɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan jatigɛ walijugukɛlaw u b'o territoire ninnu kɔnɔna na donc Kidali sɔrɔli kɔfɛ an b'a ɲini autorités fɛ u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u ka taa nin dugukolo ninnu fan fɛ centre ka fara bɛɛ lajɛlen kan ka taa bɛɛ reconquérir pour que maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa cogoya min na. Jɛkulu min bɛ malidenw ka nafasɔrɔsiraw matarafa Dirisa Tarawele ye mɔgɔ dɔ ye Côte d'Ivoire jamana na k'a ka kan politikɛlaw bɛɛ ka dabila walasa fama bɛ kɛlɛ min na k'o ka sabati halisa Mali jamana kɔnɔ. An bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko nin ye parti o tɛ Maliko la dɛ an bɛ jamana ko de la an tɛ parti ko la maliyɛnden bɛɛ ka jɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jamana in foyi t'an bolo ni jamana in tɛ ni jamana in tilala na an bɛ kɛ fadenw sago de ye donc an bɛ gun min kan bi n'o ye Kidali libéré gun ye an sera ko banna de ma. Mali jamanadenw Côte d'Ivoire bɛɛ de y'u nisɔndiya jira ani ka danaya sɔrɔ ko kura kabini Mali sɔrdasiw donna Kidal u y'o kɛ bataki ye ka di Mali lasigidenso ka koɲɛnabɔla ma Côte d'Ivoire n'o ye Mohamed Yusufu Hayidara ye walasa ka di furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma. Nin tun ye Nama Jara ye ni laseli labɛnna Alain Amosi de fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan.